Californie mara ye hakilina teliman dɔ sigi sen kan min bɛ tali kɛ furakisɛ miliyɔn 2 ɲɔgɔn n'a dilannen don kɔnɔtiɲɛni kama n'a bɛ wele ko misoprostol k'o sigi sen kan. Washington mara sera ka dozu 30 ɲɔgɔn sɔrɔ ni fura kofɔlen in na min bɛ don farikolo la n'a bɛ wele ko version générique de la mifeprostone. O furakisɛ hakɛ min sera ka lasago o bolo bɛna san 3 ɲɔgɔn ta. Hakilina minnu bɛɛ lajɛlen taara n'a laɲini kɛra kiiritigɛso fɛ walasa ka se ka nin fura kofɔlen in dilanni bali n'o ye mifeprostone ye jamana ka sariya gafe kɔnɔ. Sigira sen kan kiiritigɛ ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ n'a bɛ wele ko Musow ale min tun sugandira jamanatigi kɔrɔ Donald Trump fɛ Amarillo, Texas mara kɔnɔna la. Laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sariya wulila ka bɔ yen san caman ɲininiw kɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ nin fura kofɔlen in n'a bɛ wele ko mifeprostone k'o dilanni bali. Kiiritigɛla tun y'a ka baaraw ɲɔngiri dɔgɔkun kelen walasa jamana fanga tun bɛ se ka fɛɛrɛ kura dɔw sɔrɔ a koɲɛ kan. Jamanatigi Biden ka fanga kɔni ye jalakili kan caman kɛ ka taa nin hakilina ninnu tali ma. This administration stands by the FDA and is prepared for this legal fight, and we will continue our work to protect reproductive rights. O senfɛ u ye wele bila tɛnɛndon k'u bɛna u cɛda kiriko fan o fan ɲininiw sira fɛ bɛ tali kɛ da dumunikow fan fɛ ka se furakow cakɛda ma ko cakɛda min sigilen don o koɲɛ kunna ni a bɛ wele ko l'autorité en charge de l'administration des aliments et des médicaments nanzarakan na bɛ na nin koɲɛ ɲanki kosɛbɛ ka taa musolakaw ka fan fɛ n'u caman binnen don nin koɲɛ degun kɔnɔ waati dɔw la n'u ka ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ se ka taa fiyewu f'u ka nin fura kofɔlen in ta n'o ye mifeprostone ye n'a nafa ka bon u ma kɛnɛya ko fan fɛ walasa u ka se ka lawaleya.